l'institution, la primature, le premier ministre du Mali, a fait que Mali premier ministre Sarah Kelekero, au Mali à nos femmes, Gadou obligé à préfet nous sous-préfet nous a garder des trucs, pour la sécurité tuée, Kata Faramoussa Maraka sécurité, pour que Moussa Mara Kolochi. Gardi Joli Nimpina. On a un préfet nous sous-préfet nous a canté, parce que vous n'avez pas garder tout le faux tout le Gadou obligé à abandonner. Sous-préfet une quelqu'un qui me mayamko, Alakahina, Allahu Akbar. Mali a une namere. A douffle mayamouka, Yeshi, Shell, sachant Shell Mimbe, a doué un SMC Maka Kerdo Shell Madoni. Ka denw kɛ fala ye et c'est pas que Mali sɔrɔ su kan ka fu o kɛra wulada fɛ o dugusɛjɛ yeri sɔgɔmada fɛ an bɛ bali mun na ko l'armée malienne avance ka don 10h la bravo à l'armée malienne 11h bravo à l'armée malienne midi bravo à l'armée malienne ja piège do laissez entrer pour détruire 13h 14h ma wagati mina il y a une colonne de BJ au Brabant Mauritanie qui est dirigée par Yad Aleni Oumar ni mbeba Tomotou faut jabi oh Fakoko on va jusqu'à fin France on va jusqu'à donc on y convaro nana ou bina kumamina o ya soro femme bâton sigi ani bâton waraba o kunye une européenne nga mo formé do ko bina français ko no ko tedo ko parce que ko selon l'accord de Ouaga ka fara ko présence militaire manga chaya wo be ni bela ba kala mako Ouagadougou ko papier do signé ka ko Mali sur site ka tema haga do ko dal ko nala no na ta visite organisée donc o be ke kuma mina iba ka fo na dans sigi Mali renfort ni mo jugu nunu na do 100 o ye Kidal attaquer Nazara yo beke Mali la o kira Kidal attaquer o y'a sur sniper kun placé les mecs des snipers français Mali sur si fait Sara abala cloche a bel sena tege bali au folo de tayani balka disi soro ou bi tay sniper bi tay seni bolo la terroriste et rebelle ou bi ifa donc anana binti ka binti 14h 15h 15h 17h ni yoro la je rends hommage à la police malienne vraiment la police a fait et mes policiers sengana non vraiment il y a des jeunes aujourd'hui ils sont arginants dont ils sont chef bi billahi sera Moussa Mara tofu aïe Moussa Mara c'est policier d'obé Moussa Mara tofu na billahi bi haram jenatigala yeri wagati mina sogomana fe o ya soro femi général Sada kumbe ka troupe commandé olu yerata yeri wula fe garde nationale 33e bataillon be foni yoro la où y a tuni français ou beka et rebelle renforcé sniper dalendo ou bala ka Mali sur sous affaibli koubla faut que na si wati mina ça ne va pas ministre nana fola que je suis en charge de la sécurité de l'institution du Mali donc la primature est une institution Moussa Marani police ni quelques gendarmes ou joleme donc olu écaré là ni police demsen nous tege daw kuna ku wérebla en évidence premier ministre souverain ka taka demsen nous tout yeri kelama ban ay trali min ko la kana ale be ka discours de vatangar kala wati mina bazin bleu bala la jafleni fo wati mina ko la réponse sera à la hauteur de l'attaque ou ya soro wula fait aka présent o be ka discours d'apaisement kalam ou ka soro ka Mauritanie présent wele ka c'est le fait unilatéral ou ka soro ko signer ka Kidal clé ta ka di Kidal clé dira et rebellement c'est une remise volontaire ama keni kela ma keni fouye ka ta ka clé di ayo ko ko boka ingaliki Kidal clé ta gouvernement clé ta ka di le symbole de l'état gouvernement clé ta ka di Allahu Akbar accord d'Alger borani ni la ou ke ngana kuma mina Mali police Klobena, syndicats Klobena, les 13 syndicats du Mali et de la police à Beklobena. Vous avez dit que police Minalendo, Moko Binani Aniko. Soma, au bout là, vous avez boulé, nous boulot, vous avez marqué, puisque ce que vous avez marqué, tu as marqué à quel fraté. Vous avez quel Mali, otage Moukoumé, police Kumala, Janamou Kumbala, Bongaro Kumbala. Nana Nini 600. Et les belles nous avons mort comme les Mamboulou, Kani. Anga tentigi bina ni kelim fale nyona Mali autorité maçon kat sake
anw ka tenitigi bi naani polisiw bɛ don don min na arme individuelle de b'u bolo arme collective t'u bolo bâton ka sabu k'u désarmer o t'a bannen dɛ MINUSMA tila tun ka tila arme bɛ Mali sɔrɔsiw bolo ka tila ka o minɛ k'u kalifa don minnu taara kalifa don MINUSMA na ka u désarmer ka marifa minɛ u la k'o di rebelle ma i dilan ka di min nin bɛɛ kɛra ba Maliba kɔnɔ kɛra Musa Mara ɲɛna a ye vidéo in partager donc an bɛna mun ye an bɛna mun ye a n'a ka président fɔra ɲɔgɔn discours la i bɛ ka sago sɔrɔ la o a kun mago bɛ a ka taa fɔ ko Mali dɛsɛra ko Mali yɔrɔ dɔ minɛla walasa opération Barkhane bɛ se ka créer cogo jumɛn en 2014 i bɛ ka i mago ɲɛ Musa Mara la ka sɔrɔ k'a gɛn k'a bila ka taa ko ka Mali tenitigi 41 falen Musa Mara ni i bɛ ka ninnu ma sɔn ma sɔn i bɛ ka ma sɔn changement d'otage non u tila ko o mɔgɔ o jadisi minnu kun minɛlen b'an bolo o y'a sɔrɔ u tɔ tɛ jadisi u tila k'o falen k'o échanger français ka otage dɔ la u ma sɔn k'a falen malien na dɛ mais u y'a falen français la quand Moussa Mara dit qu'on a tenu un communiqué belliqueux mais sans pourtant parler an ye kɛlɛtigɛla ye tiɲɛ don mais min y'an faga anw ta tɛ ko an ma kɛlɛ tigɛ dɛ anw ye kɛlɛtigɛla ye mais fagalikɛla ka jugu ni kɛlɛtigɛla ye i bɛ ka kelen k'i mago ɲa la tuma min na i bɛ ka y'a bɔ yen o de nana wolo accord d'Alger signé na o accord nin de bɛ ka Mali dabi ka Mali boson il a fallu que Moussa Mara ka visite de boloda pour que k'o condition créer ka Mali bi maliyɛnw bɛna mɔgɔw dɔn dɔɔni ka na duwawu kɛra de koyi yiri a ko je déplore k'a bɛ mun déplorer yiri k'a bɛ mun de déplorer Yeri, quand le Mali a porté plainte contre la France pour avoir armé, soutenu, donné, avoir renseigné les terroristes, les djihadistes, lui il n'a pas déploré ça. Le fait que l'ONU a refusé catégoriquement de traiter, Ablé Mega va avoir un dossier là, quand il y a plainte derrière moi, Aka Nyama Katel Tedron, Kaname, ONU Ndunte c'est l'ensemble des pays souverains qui forment l'ONU. Et un pays qui a été agressé. Et dans la légitime de défense, il demande que d'autres binanka aillent l'adjet. Opération Barkhane Bora Moussa Maraka défaite de là. Opération Barkhane Siena, opération Barkhane, opération Barkhane accord d'Alger. A Bora Moussa Maraka visité de la Kamali, Armstrong Bouy Folokana. Donc, bi transition de Moussa Maraka kololo de diriger et gérer bi asimi be kololo fante ko wor dungo ko non be fenre asimi be ka bara mun kebi na le koko we ko maintenant ko voisinage bon voisinage ma en bon voisin ala kana Niger be Bazoum be se ke Mali bon voisin donc là o wati la rebelle munu me kana le fene kana nulu na siga ko la o to Bazoum be rebellion ko Bazoum mbala Bazoum était parmi o to présenté polo rebelle Mounou Nana. Kana au négociation, Bazoum était présent. Il était dans la délégation. À Fotonimbe. À Fotonimbe. Et Moussa Mara est mon faux là. Un ancien rebelle djihadiste est devenu président. Nous avons ma faille, mon faille. Aujourd'hui, il décède à Malé on a kana. Il décède à Yourou Keleke. Il tara bâti, il tara sominti sur le Manboula. N'a sortira Solomon Boula faut que la téléphone tu crois sorti jo aye ningali ke aye jo sur le premier ministre là Moussa Maratea oh elle l'a fait beaucoup cahier yeri aye ningali ke dro ko mo nous sigira yoro nani jonga papier ka tito maria là c'était Moussa Mara maire contre Moussa Mara premier ministre les occupants des zones ko papier même kumubulo maire du papier kumubulo maire du papier kumubulo Moussa Mara n'a jamais aimé ces pays. Yeri, mina ka di aka kuma mina blamine flame mun kono. O te dore bi. Femi français ga remplaçant. Ni français kun jigi be min bolo ka fɔ ko na ye Assimi Ngen amina ni munu yi. Bi mandat dalen bolu ko. Chobu ko cho. Cho dalen bolu ko.
minnu kun bɛ bi ni faransi kelen bɛ k'u préparer na ala ye transition bin faransi ka yamaruya kɔnɔna la minnu ni nafoloba b'u bolo kɔfɛ u bɛ segin ka na yɔrɔw minɛ ka fɛnw kɛ na maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn faga bi co dalen b'olu kɔ Moussa Mara est en train de se vendre son image à la France. Ok, ni minnu bɛ yen n'olu bolo n'olu ma se ka na a y'aw jigi da ne kan. Nin discours nin tɛ dɔwɛrɛ ye faransi ka préparer ka na n'a ye don min na ni Assimi tɛ yen. Mais Moussa Mara tun bɛ se ka kɛ Mali jigiba de. Parce que taabolo min tun bɛ Moussa Mara ni maliyɛnw dar'a la o de tun ni Assimi ka taabolo ta ɲɔgɔn na. Donc hali ni Assimi tun tɛ yen don min na politiquement maliyɛnw tun bɛ se k'a fɔ ko jamana kalifa don Moussa Mara la. N'a kun y'i to a tɔgɔya la bi taabolo min bɛ Moussa Assimi na ka yurugu kɛlɛ Moussa Mara ye nin fana ka dala gɛsɛ de hali n'a y'a sɔrɔ a kun ŋaniya tɛ. Donc hali bɛ se k'a bila i kunna cɛ fila de tun bɛ Mali kɔnɔ ni Assimi ni transition banna i tun bɛ se ka Mali di mɔgɔ fila ma hali n'u man di ye o tun ye Moussa Mara ale ni fɛn tɔgɔ ye di Dr Umar Mariko u ka taabolo olu ka taabolo ani système anti français min b'u la ale ni Faransi sentiment anti français min b'u la i bɛ yafa ma ale ni u bɛ min fɔ u ka langage kɔnɔna la ani gouvernement ani transition ka discours de tun bɛ surun a ɲɔgɔn na dɔɔni. Mais ala ye dɔ bɔ jamana nin bɛɛ kɔrɔ ko Assimi bɛ se ka kɛ président ye parce que politicien minnu bɛ kɔfɛ olu ta banna mun bɛ kɔnɔna na ala y'o fana ka ko ban. U b'u yɛrɛ yira nin ye k'a yira faransi la parce que faransi mago bɛ économiste dɔ de la Mali kunna. Yeri munna Mali faransi bɛ ka économiste ɲini. Munna n b'o kun f'i ye bi. Parce que Alassane Dramane Ouattara kɔrɔla olu kan ka taa. Il faut un économiste encore pour que ka CFA ko la yakubaya tugun. A fɔ n y'o f'i ɲɛna dɛ bi faransi mago bɛ kɔnba min na. Alassane Dramane Ouattara est étiqueté k'a yira k'a fɔ nin ye faransi ka pion ye donc a tɛ se ka Afrique affaire kɛ tugun. An n'a sɔrɔ faransiw bɛ ka. Il est usé. Il est déjà usé. Donc et puis si yɔrɔ la fɛnɛ an n'a sɔrɔ a bɛ ka faransi sago kɛ i b'a la kɔlɔsi économiste ba ninnu économiste ninnu de ka di tubabuw ye nin wagati la nin wagati ninnu de la u bɛ économie étouffée ka juruw d'i ma mais i bɛ dugu jɔrɔ nafolo de ka contrat baw signé n'u ye donc bi ni Alassane Dramane Ouattara taara jɔn bɛ se ka bila a nɔ la Mali dun ye dugu min bɛ ka firifiri il faut que jeune génération dɔ ka na ni Alassane taara faransi bɛ k'o génération de ɲini donc Mali ta Moussa Mara bɔra k'i yɛrɛ feere donc o kɔrɔ n'ala y'a kɛ don o don ni transition binna politiciens tɛgɛ kɔnɔ i b'a bila kun tubabu bɛ Moussa Mara favoriser n'a ma kɛ i bɛ si bɔ tɛgɛ kɔnɔ discours nin kama Moussa Mara ka discours kama Antonio Guterres y'a jira k'a fɔ k'a mago tɛ foyi la ko ka mɔgɔ ninnu bila balimaya ni sinjiya ko k'a bila o minɛn kɔnɔ u dɔrɔn ni marifa ye k'ale ka sira t'o la k'u dɔrɔn ni marifa y'u sinji k'ale ka sira t'o la u dɔrɔn ni fɛn fɛn ale ka mɔgɔ foyi t'o la la note verbale de la MINUSMA numéro 0320/2022 n'ale note verbale b'a fɔ ko ninnu tɛ se kɛ NSA élément ye ko wa ko hali nation MINUSMA t'u kalama ko MINUSMA m'u ka mɔgɔ ci ninnu MINUSMA k'ale t'a kalama ale m'u ci hali n'a y'a sɔrɔ Antonio Guterres de ye ONU secrétaire général ye n'ale de bɛ MINUSMA yamaruya n'ale de bɛ mission onusien ni papier ale de b'o bɛɛ kunna yeri Antonio Guterres k'ale mago t'o la parce que Antonio Guterres ni Alassane Dramane Ouattara ale ni CEDEAO président dama dɔ de bɛnna ka Mali bi donc Moussa Mara prête vraiment il vend des illusions à la France ayiwa n'a ma ɲɛ bɛɛ bolila bɛɛ bɔra bɛɛ taara jeune politique siɲɛ fɛn fɛn bɛ yan n'aw jigibagaw taara awa ne bɛ yan dɛ n bɛ se ka affaire kɛ nin ye feere de a ko ne de y'a f'i ɲɛna nin ye feere de bon a b'aw kiiri to a la don o don walahi ala ka kuluwalaw 100 don an n'a ni ɲɔgɔn cɛ ni ko tiɲɛna an bolo don o don a bɛ Moussa Mara de belebelebalama natɔ ye tubabuw bɛ bɔ n'a ka historique ye presse b'a majamu a ka nin discours wa Antonio Guterres bɛ k'i minɛ mun ma walahi k'a fɔ ni maliyɛn kelen jeli bɔnna Moussa Mara discours mun kɛ Moussa Mara communiqué mun kɛ diɲɛ bɛ k'i bazo de ka ka na Mali kɛlɛ ɲɛ b'a la a bɛ plateau presse France 24 bɛɛ bɛ a ta k'a bila mais n'ala ye ko se Mali ma k'a sababu kɛ Moussa Mara ka nin discours ye yara bi a ma ala kana to Moussa Mara kɔ n'a ɲɛ la billahi ami ala kana to Moussa Mara kɔ n'a ɲɛ la Moussa Mara ka discours nin kama on ni bɛ k'a fɔ bi k'a bɛna Mali attaquer ka bi anw kan hali Antonio Guterres ka communiqué fondement kelen t'a la et puis a ma kuma ONU tɔgɔ la dɛ a kumara à son propre nom n'o tɛ n'ale bɛ kuma ONU tɔgɔ la tun bɛ ONU de saisi ka sɔrɔ ka kuma fɔ a ye interview min kɛ ça n'engage que lui a ye communiqué min fana kalan o kɔrɔ ko bi ONU tɛ MINUSMA tɛ ale yɛrɛ de ni Alassane bɛ fɛ ka Mali dafiri Antonio Guterres ni Alassane yɛrɛ de bɛ fɛ ka Mali dafiri ale ni Bazoum n'a ɲɔgɔnnaw Bazoum bɔra bi ka pétrole ko pétrole tɛ tɛmɛ bilen ko na Mali la a ka chef de bureau des enquêtes douane tɔgɔ la o y'a dɛtɛgɛrɛ ta ko carburant fɛn fɛn bɛ ka don Mali kɔnɔ ko n'a bɔra ko mun ta di MINUSMA ma ko k'a bɛɛ jɔ o b'u solution jumɛn de b'o la sa
nin tɛ hɛrɛ ya n k'ale de tun bɛ terroriste approvisionner n ko nin y'anw ka hɛrɛ de ye. donc duwawu de jaabira hali bi duwawu de jaabira tuguni carburant fɛn fɛn tun bɛ jigin ka terroriste approvisionner a bɛɛ tun bɛ bɔ ale de fɛ yen n'ale yɛrɛ ye nin fɔ ta bilahi ni Mali armée y'a ka convoi kelen minɛ a b'a bunte fo k'a wuli n'a ma kɛ i bɛ si bɔn tɛgɛ kɔnɔ nin ye fɛn dɔ dilen nin armée ma o. ni i b'a kɔlɔsi i tɛ carburant ko bɛ gɛlɛya sisan terroriste ni fɛnw ma parce que a bɛ bɔ yɔrɔ min na nin y'a tigɛli. a bɛ bɔ yen nɔ de kosɛbɛ. nin ye a tigɛli donc aujourd'hui Faransi bɛ ka jeune génération de former mais a b'a kɛ économiste ye i ma ye u ye Alassane dilan kabini kuma jan depuis sɔli bɛ sɛnɛ ko Burkina bɛ don waati min na u y'a b'o la ka na n'a ye ka tila ka na n'a ye k'a dilan k'a bila non seulement a bɛ CFA kɛlɛ kɛ wa a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ CEDEAO président bɛɛ ni b'a bolo mais a bɛ ka ale ka kɔrɔ u ye n'i donna san 80 kɔnɔ Gabriel Kɔnɛ tɛ yen tugun bon n'u tɛ yen Ala k'an kisi ka taa n'u tɛ yen don min na jɔn bɛ bila a place la donc u mago bɛ o ɲɔgɔn président na Mali la u ɲɔgɔn b'o président na Guinée u ɲɔgɔn b'o jeune président na vraiment minnu bɛ se ka Alassane ninnu remplacer. il faut des remplaçants. bon ni Musa Maradou ye Alassane remplacer a bɛ mɛn parce que ale ye jeune ye ale ma san 50 sɔrɔ fɔlɔ donc ale bɛ se ka san 20 sɔrɔ tubabuw ka hakilina la a fana bɛ kɛ Alassane kɔrɔbalenba de parce que ala ye Blaise Alassane kɔrɔbalenba awɔ ale fana bɛ kɛ Alassane junior de nin Alassane junior de dilatɔ ye parce que Blaise ninnu bɛɛ ka ko nɔgɔyara ka ban parce que erreur min y'u sɔrɔ Burkina ko la u ma Blaise remplaçant u ni mɔgɔ bɛ baara kɛ u ma si remplaçant dilan u ɲinɛna o kɔ voilà u ɲinɛna o kɔ bon Faransi b'o erreur de corriger parce que Faransi yɛrɛ tigɛlen don a kan k'a fɔ walahi ale yɛrɛ a jigi b'a kan hali bi a tant que politicien ninnu bɛ yen ale bɛ se ka transition d'Afrique a tant que politicien ninnu bɛ yen Faransi jigi b'a kan ni politicien dɔw nin yɔrɔ la n bɛ Adama fo Adama PAJ Adama Kɔrɔni walahi Adama ye communiqué ka communiqué in soutenir an kana bɛɛ gosi bere kelen o fana ye tiɲɛ n'an bɛ kuma min ye min kɛ don min na an k'o fɔ o cɛ hali n'o ye dugu ci voilà nin yɔrɔ la yeri mais Adama remercier ka communiqué k'a fɔ ka a ye nin min kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a ye ko kɛ kojugu caman kɛ ni ɲuman kɛra don min na an bɛ ɲuman fɔ kɛnɛ de kan ani M5 donc M5 ninnu ye mouvement déjà olu ye mouvement ye n ka mɛ parti politique de ma n ye Adama ka communiqué n ye URD ka communiqué mais URD ye remercier mais n bɛ min f'i ɲɛna yeri ni Alassane Dramane Ouattara kɔrɔ de dilantɔ ye Musa Mara y'a yɛrɛ di a yɛrɛ fɔ tubabuw ye de o tuma na i komi aw jigi bɛ minnu kan olu bolila olu taara hali n'u nana u ka candidat ka gɛlɛn ni justice cabale judiciaire min bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ ko ninnu bɛ kuɲɛ sɔrɔ o tuma na ne bɛ yan parce que fanga de ka d'a ye il est volumique du pouvoir hali n'aw fila jɛra ka di Musa Mara ye fanga de don hali n'aw fila jɛra a b'a fɔ k'ale bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye merci a ye fanga kanu Musa Mara ye fanga kanu kojugu donc ala y'ale fana bin ka bɔ kurusi la donc nin bɛɛ la an b'an jigi da ko Assimi bɛ se ka kɛ candidat ye parce que minnu bolila olu mana bɔ a la yɔrɔ Adama ni RPM ninnu filɛ nin olu yɛrɛ bɛ maloya ka kɛ candidat ye Hussein Amion Guindo bɛ yen Polo n b'a fɔ ma ayisa Polo ninnu tɛ fɛ olu to yen sa donc i b'olu bɔ a la donc Musa Mara ni Polo ninnu de bɛna alliance kɛ a bila i kunna dɛ ni Musa Mara ye fanga sɔrɔ don o don Polo de y'a ka premier ministre don n'a nataw la i b'o sɛbɛn i b'o bila k'o sɛbɛn k'o bila i b'o sɛbɛn i b'o bila a y'o cɛsiri a ka transition soutenir wagati min na diɲɛ bɛ ka wuli ka Mali soutenir plateau baw les plateaux internationaux les presses internationales olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan waati min na ka Mali ta k'a yanga discussion bɛ ka kɛ waati min na e ni Ala ni kira cɛ Musa Mara ma se ka kuma wɛrɛ fɔ ko un communiqué belliqueux ko kɛlɛtigɛlan ani dalakɔrɔbolo bɔ kuma mɔgɔ fagala ɲɛkɔrɔ n'u bɛ ka Malien faga Malien ma foyi ɲini ko a ye n ka dossier traité Mali bɔra e ni Ala cɛ a ko ɲɛ bɛ dɔw b'a la k'a fɔ ko ko an ye min kɛ ko c'est des communiqués injurieux comment mɔgɔ min ye troisième mandat kɛ il a à peu près 500 000 Ivoiriens min yɛrɛ kelen don a ka gɛlɛya bolo mɔgɔ min ye troisième mandat kɛ ka constitution fɛn n'i ma sɔn a ma a bɛ ko kelen ma sigi ni min ye o de bɛna fɔ mɔgɔ dɔ ma ko ka élection kɛ joona